Tivaluar flebao abismila ka dokibaru konona ni akabakuru bawi. Jamana ministre min ɲɛsinnen do bɛɛ ani kelenya koɲɛ ɲɛnabɔli ma u ni jamana dɛmɛba jɛkulu ye sigi ka fɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka koɲɛw la kunu Bamako. Afrique du Sud kiri maaw u ye ɲangini kɛ bi juma Octobre kalo tile 27 ka ɲɛsin farajɛ bagan marala maa 2 ma kaso la min bɛ taa san 19 ka taa san 16 ɲɔgɔn na. Dodorin Obiang ale ɲangina Faransi san 3 kaso ni bɔda dira ma o ko in na ani euro wari miliyɔn 30 a bɛna o fɛnɛ sara ni koɲɛ in na. Mali ministre min ɲɛsinnen do bɛn ani kelenya koɲɛ ma a ye lajɛrɛ kɛ ani jamana dɛmɛba jɛkulu ye kunu Bamako u ka ministre so a ka kuntilennaw la. A bonya bɛɛ taara ka di kabiri san 2010 ani 3 ma an ka ministre so mun ɲɛsinnen do bɛn ani kelenya sabatili la an ka jamana kɔnɔ kunu alamisa don ka bɛn Octobre kalo tile 26 ma u nana fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan u kan ka baara mun boloda o fɛɛrɛ mun n'u y'o sigi sen kan a bɛ tali kɛ bakuruba 3 ɲɔgɔnna la. A fɔlɔ o ye bɛn ani kelenya o ka sabati an ka jamana kɔnɔ o fana bɔlen kɔfɛ ɲɔgɔn minɛ an k'o fana sabati an ka jamana kɔnɔ ani i b'a ye k'a fɔ mun ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye o fana ka sabati. O la n'i y'a jateminɛ a yira k'a fɔ mun ye nin baara in walasa ka se k'a bɛɛ lajɛlen sabati sen kan u kɔkɔrɔma donnen do fan bɛɛ fɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ u sera ka baaraw sigi sen kan an ka ɲɔgɔn minɛ u bɛ se ka sabati cogo min na u ye baara minnu kɛ a yira k'a fɔ ɲɛta baaraw sabatira a la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa bɛn ani kelenya o ka sabati an ka jamana kɔnɔ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛnna o b'a fɔ cogo min na a gafe furaw yɛrɛ u y'a bayɛlɛma k'a kɛ kan 12 ye walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya o ye nafa sɔrɔ siraw dɔ ye a la u ye baara mun fana sabati sɛnɛkɛyɔrɔw Tombouctou Gawo mara la u y'o fana labɛn fo ka taa se Menaka ani i b'a ye k'a fɔ lɔgɔliso minnu bɛ an ka jamana kɔrɔyanfan na u ye yɔrɔ caman labɛn walasa o lɔgɔlidenw ka se ka taa lɔgɔliso la cogo min na ani hakilina mun sigira sen kan ani jibonda minnu y'o dayɛlɛ kɔlɔn u y'olu fana sen fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa maaw ka se ka ji sɔrɔ cogo min na o fana bɔlen kɔfɛ u ye jɛkulu dɔ sigi sen kan an ko ma ko CVJR n'o ye ka se ka an n'an ka dɛmɛbagaw an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hukumu kelen kɔnɔna la an ka dɛmɛbagaw n'o ye PTF ye ani i b'a ye k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen wa n'i y'a jateminɛ an nana kalanbulon caman sigi sen kan ani CMA plateforme ani i b'a ye k'a fɔ CNCA olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛn'a kan k'a fɔ ko ka jɛkulu dɔ sigi sen kan walasa bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn ninnu na ka se k'o kɔkɔrɔma don n'o mission d'appui à la réconciliation ye o la a yira k'a fɔ sigi o kun cɛlilen dɛmɛbagaw i n'a fɔ Europe jɛkulu n'o ye Union européenne ye olu ye layidu ta k'a fɔ u bɛna bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna walasa an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna u ni ministre so mun ɲɛsinnen don bɛn ni kelenya sabatili ma. Diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko minisma maa 2 bɔnɛna a ni la kunu ka maa 2 ka olu jogin ka sababu kɛ mugu pɛrɛnni min ni a bolo dara an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ kunu alamisa. Kunu alamisa don Octobre kalo tile 26 mobili dɔ n'o ye minisma maaw ka mobili ye ale tun ni minɛn dɔ bɛ ka taga Kidali dugu kɔnɔ u nana yɛlɛ mugujugu dɔ sanfɛ mugujugu in a ye mobili in bɔ baara la Tesalit ani Agɛlɛku ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Mali kɔrɔnyanfan na ka taa Mali baniyanfan na ani yɔrɔ man jan ɲɔgɔn na o ye Alizeri ye minisma kɔni kelen don ka u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati sen kan walasa u bɛ se ka na ni bɛn ye Mali jamana kɔnɔ hakilina jiginna bingani wale mun n'o taara ka minisma sɔrɔsiw sɛgɛrɛ a yira k'a fɔ o bɛ se ka dankari kɛ maaw ka hakɛ la o bɛ fagalijuguw kɔrɔfɔ ko fɔ diɲɛ sariyaw b'a fɔ cogo min na n'i ye nin mara ninnu ta k'a lajɛ a yɔrɔ caman bɛ yen lakana tigilamaw n'o ye Mali sɔrɔsiw fo ka taa se Faransi sɔrɔsiw ma ani ONU sɔrɔsiw o to olu ka bolo kan o de y'a kɛ sanga ni wagati bingani wale bɛ taa k'u sɛgɛrɛ hali n'a sɔrɔ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn na bɛnkan sɛbɛn mun
ni a tun fɔra ko bɛna bamanciw bila u dama wa mun ye i b'a ye k'a fɔ bulon bila bɛnka sɛbɛn min na waleyali a bɛ ka sumaya n'a ma ɲɛ lakanabaliya bɛ ka ɲɔ ɲɛ jamana 5 olu kelen do k'u fara ɲɔgɔn kan ka tɔn dɔ sigi an ko mun ma ko G5 Sahel o jamana 5 ninnu u bɛna kɛlɛkɛden cɛ dɔ bila sen kan walasa ka se ka diɲɛmaw dɛmɛ an ka se ka dankari kɛ ni bamanciw la kabiri ministre nana an ka jamana kɔnɔ san 2013 u ka sɔrɔsi kɛmɛ bonyanko a ka ca n'o ye olu de bɔnra u ni la n'an bɔra Mali la an bɛ taa farafinna Afrique du Sud kiriso u ye ɲangini kɛ ka lase farajɛ bagan marala maa 2 ɲɔgɔnna ma san 19 ani ka taa a bila san 16 kaso ɲɔgɔnna hakɛ la. Afrique du Sud u ka kiribulon maaw nana maaw dɔ jalaki maa 2 do bi juma don olu ye tubabuw ye wa a yira k'a fɔ kelen o kan ka san 19 kɛ filanan o kan ka san 16 kasow kɛ ka sababu kɛ u nana i b'a ye k'a fɔ farafi dɔ minɛ k'o datugu i b'a ye k'a fɔ su bɛ mara minɛn mun kɔnɔ ni an k'a ma ko serukeyi wa ka tila k'a bagabaga k'u b'a faga n'a ma ɲɛ nin ko in kɛra ni maa ninnu u jalakira k'a fɔ u ye waleya mun kɛ adamadenya taabolo ti jɛ ni a ye wa a bɛ dankari kɛ maaw ka sariya la kuma mun nana fɔ u ka kiiri tɔgɔla fɛ ni ale tɔgɔ ko Segu Poje Mawelele o la n'i y'a ta k'a lajɛ ale de ye kiiri jaabi bɔ k'a bin a kɛra i b'a ye k'a fɔ u ka kiiribulon mun bɛ yen an ko a ma Middelburg a b'o mara la o la n'i y'a jateminɛ Middelburg ale ni Johannesburg ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 165 a bɛ Johannesburg kɔrɔnya fana o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ni maa 2 ninnu n'o ye Williams Obstuzen ye ani Theo Martins Johnson ninnu u y'a yira k'a fɔ ko olu ma kojugu kɛ nka n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ bisimila wagati mun na o y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ mun ye u ka kiiritigɛlaw olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a bɛɛ lajɛlen na a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ye nin ko in kɛ sabula u ye maa minnu dogo somaw de y'u wele kiiribulon sira kan wa ko a kɛra jamana ɲɛna n'i ye nin ko ta k'a lajɛ a kɛra salon de nka i b'a ye k'a fɔ walasa bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama a bɛ kalo damadɔni dɔrɔn bɔ wagati min na u nana ja ninnu cari subahana mansinw sanfɛ ka ni maa 2 ninnu ka kojugu yira bɛɛ lajɛlen na Victor Monsuwa dugu yɛrɛ kɔnɔna la kiiritigɛla in kɔni ye mun fɔ ale y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nin tɛ ni maa ninnu siɲɛ fɔlɔ ye koyi ka nin baara ninnu kɛ maa minnu n'olu jalakilen don ko u taabolo yɛrɛ de don wa a yira k'a fɔ yen yɔrɔ la siya woloma ɲɔɲalen don kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔ a bɛ san 23 ɲɔgɔnna bɔ wagati min na i b'a ye k'a fɔ siya woloma kɛlɛ nana dabila u ka jamana kɔnɔ nka hali bi a ko kɔlɔlɔninw dɔ bɛ yen o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kiiribulon kɔni a yira k'a fɔ ni maa minnu n'olu jalakilen don wa u ka baarada de ye nin ye wa u ye wagati caman kɛ nin ko in na o de y'a kɛ i b'a ye k'a fɔ mun ye ni maa ninnu a yira k'a fɔ hinɛ yɛrɛ t'u dusukun na u yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Victor Monsuwa ani i b'a ye k'a fɔ a nɔfɛmaw wagati min na olu tun b'a kɛnɛ kan u nan'u sigi walasa ka se ka kiiritigɛlaw lamɛn cogo min na wagati min na kiiri jaabi bɔra ka bin u yɛrɛ nana yɛlɛmisɛnnin dɔ kɛ o y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ mun ye tɔn mun bɛ yen ni an k'a ma congrès national africain ANC n'o bɛ fanga la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu kɔni kelen don ka u ka dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko in na wa o maaw yɛrɛ u y'u ka nisɔndiya yira ni maa ninnu ka kiiri jaabi bɔlen ka bin. An bɛ taa Nizeriyakaw fɛ u ka golomasiri taba maa 8 bɔnna u ni la Bamanci jɛkulu fɛ minnu bɛ wele ko Boko Haram olu ka wulikajɔ senfɛ ka taa u ka finitigiw ka nin lakana yɔrɔ in kama kɛra sababu ye ka maa 8 bɔnɛ ale la. Sɔrɔsi 8 olu de nana bɔnɛ u ni la kunu alamisa don bingani wale mun n'o nana kɛ Boko Haram fɛ ka sɔrɔsiw jabala sɛgɛrɛ ani i b'a ye k'a fɔ u ka dugu dɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Nizeriya baniyan fɛ a n'a kɔrɔyan fan na kuma minnu na fɔ sɔrɔsiw fɛ o la ni Bamanci minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ a yira k'a fɔ u nana bolimafɛn dɔ de la an ko mun ma ko pick-up kunu alamisa don u nana bingani wale ta ka dugu mun sɛgɛrɛ an ko ma ko Sanzawa ale ni Damaturu ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 45 Damaturu ale ye Yobe faba ye Yobe ale bɛ Nizeriya baniyan fan ka taa a kɔrɔyan fan fɛ wagati min na ni maa jugu
ninnu nana don dugu kɔnɔ n'o ye bamanju ye minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ u sina k'u ɲɛsin sɔrɔsiw jabala de ma n'o ye kan militaire ye wa a ma ɲɛ mun kɔ o ni sɔrɔsiw nana kari ɲɔgɔn na u ye lɛrɛ 6 de kɛ ɲɔgɔn na a yira k'a fɔ sɔrɔsi 7 i b'a ye k'a fɔ a n'u ka sɔrɔsi ɲɛma n'o ye officier ye 1 i b'a ye k'a fɔ olu nana bɔnɛ u ni la bingani wale in senfɛ Bukɔrɔm ye mun sigi sen kan kuma mun nana fɔ yen dugulama dɔ fɛ a y'a yira k'a fɔ Bamanci minnu sani u ka bɔ dugu kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ni maaw dɔ u ye suman falenw kɛ ka sɔrɔ ka taga u ka taasira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'u ɲɛsin yɔrɔ min ma o ye kare to ye ani mangu meri ye bingani wale mun ni Bukɔrɔm nana kɛ o dun y'a sɔrɔ u ka sɔrɔsiw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ olu kɛlen don ka wuli ka jɔ boloda walasa ka dankari kɛ u la Bukɔrɔm ka bingani wale i b'a ye k'a fɔ nin y'a siɲɛ 3nan de a ɲɔgɔnna nin togoya in na k'a sɛgɛrɛ sɔrɔsiw sɛgɛrɛ nin joakun 2 in kɔnɔna la. N'an bɔra farafinna an bɛ taa faransikaw fɛ Théodorin Obianga ale ɲankira faransikaw fɛ san 3 kaso la ni u ye bɔda di a ma o la nka min ye euro wari miliyɔn 30 a bɛna o sara a ka nin kiiri senfɛ Faransi jamana kɔnɔ. Guinée équatoriale la jamana ɲɛma danga Théodorin Obianga u nana ale ɲangi Paris n'o ye Faransi faba ye bi juma don ka bɛn Octobre kalo tile 27 ma san 3 kaso a b'o kɛ nka jurudon bɛ se ka k'a la a kan ka euro wari miliyɔn 30 fana sara an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ka sababu kɛ a ye a ka so mun jɔ nanbara ko la Faransi jamana kɔnɔ mun ye jamana ɲɛma de ye Théodorin Obianga Guema Théodorin Obianga an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ale si bɛ san 48 de la a yira k'a fɔ wagati min na kiiri yɛrɛ bɛ n'a tigɛ a tun tɛ kiiribulon yɛrɛ kɛnɛ kan nka a yira k'a fɔ mun ye yuruguyurugu wale a sen yira o la wa a sen yira i b'a ye k'a fɔ faso wari fana namarali fana la wa danaya mun fana taara ka da k'a y'i fori ka bɔ danaya in kɔrɔ wa a y'a ɲini fana ka sɔrɔfɛn di maa dɔ ma u ka kiiribulon olu nana yamaruya di k'a fɔ a bolofɛn fɛn fɛn bɛ tɛgɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen na o la a ka dunanjigiso mun n'o jɔlen don parikaw fɛ yen u kɛlen don ka tɛgɛ kɛ o fana la ni an ka ma i b'a ye k'a fɔ n'a jɔlen don mun ye avenue Fox fanfɛla la o la a yira k'a fɔ kiiribulon maaw olu ye mun fɔ a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi mun ye u ka kiiribulon a n'u ka so mun bɛ yen n'o ye so 32nan ye u ka kiiribulon kɔnɔ Paris olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin de kɛra u ka jaabi ye u nana yira ko san 3 kaso a kan k'o kɛ wa o fana bɔlen kɔfɛ miliyɔn 30 n'o ye euro wari ye a kan k'o sara fo ka taa se a bolofɛn minnu bɛ yen ka tɛgɛ kɛ olu la fɔlɔ. N'an bɔra Faransikaw fɛ an bɛ taa Espagnekaw fɛ olu ka wasadenw u farala ɲɔgɔn kan bi juma kibaruya la min bɛ Catalogne kun kan san 40 kibaruya kɔnɔna na u ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ko ɲɛ kan ni ka ŋaniya ta kɛ u ka ni lahala in. Espagne u ka sena maaw bi juma don ka bɛn Octobre kalo tile 27 ma san 2017 u ka sigi dɔ nana kɛ o sigi in na u bɛna sariya ta u ma deli ka mun ɲɔgɔnna ta bi san 40 ɲɔgɔnna bɔ o bɛ tali kɛ Catalogne ko la n'o bɛ olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ko fɔ minnu bɛ fɛ Catalogne ka a yɛrɛ sɔrɔ olu kɔni kelen don ka wuli k'u jɔ ka yira k'a fɔ u bɛna laseli dɔ kɛ ka yira k'u ka yɔrɔ in u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o sigi mun n'o nana boloda a kɛra sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 10 o dala gosilen a bɛ ka kɛ u ka gouvernement ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛna n'o ye Mariano Rajoy ye wa n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a bisimilara tɛgɛrɛfɔ mankanba fɛ mun nana kɛ u ka bulonba maaw fɛ yɔrɔ mun na yɛrɛ ni maaw olu de ka maaw ka ca n'o ye conservateurs ye o la n'i y'a jateminɛ a ka laseliw kɔnɔna la a janyana kosɛbɛ sanga miniti 45 a taari i jɔ o de la u ka sena maaw ɲɛma Mariano Rajoy ye a y'a yira k'a fɔ bingani wale mun n'o bɛ ka ta ka sariyaw sɛgɛrɛ a kumaruw kan ani kɛlɛya mun fana b'a la kɔlɔlɔ min b'a la a y'i da don o bɛɛ lajɛlen ko ɲɛfɔ a y'a yira k'a fɔ kabiri septembre kalo nin ko in bɛ sen na a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ u kɔni jɛra ni fɛn caman ye kɛrɛnkɛrɛnla minnu bɛ fɛ fanga sinama ninnu minnu bɛ fɛ k'u fara o y'a jɛra n'olu ka ko caman ye wa hali bi i b'a ye k'a fɔ o maa ninnu kɔni u b'u sɔn mun bɛ dankari kɛ bɛɛ fanga la k'o ko sigi sen kan sabula u y'a daminɛ ni mun ye o ye ka kala dɔ ta
kalamu n'u ma kɛ sariya kan n'a kɛra u fɛ ka bɛn octobre kalo tile fɔlɔ ma. Marano Aranjoy a nana ɲini k'a fɔ Charles Picdemont ale ka bɔ a jɔyɔrɔ la, o fana bɔlen kɔfɛ mun ye ɲɛmaa danga ye ani a ka ladibagaw n'o y'a ka conseil ye, a nana o fana ɲini olu ka se k'u jɔyɔrɔ bila cogo min na. Wa n'i ye ni laɲini ta k'a lajɛ, a y'o fɔ sénateur ɲɛna. Sénateur ninnu dun a hakila bɛɛ lajɛlen ye a ka parti maaw de ye. O fana bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ a ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye, kalata ɲuman u ka se ka boloda u ka jamana kɔnɔ sanni kalo wɔɔrɔ cɛ. Mun bɛ tali kɛ u ka sariyakisɛ mun n'o ye u ka jamana sariyasunba ye, sariyakisɛ 155 b'a fɔ cogo min na, wa a kumara o fana kan. Wa an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka bi sigi kɔnɔna la, a ye da se fɛn caman ma k'o ɲɛfɔ. Catalogne bi olu kan ka jateminɛw dɔ kɛ, i b'a ye k'a fɔ u ka ko la. Sénat maaw kɔni olu fana y'a yira k'a fɔ u bɛ se ka jɛ n'a ye Catalogne n'u ko k'u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, a kalaw bɛ se ka ta nka cogoya b'a la. Balontan ke bɔra la Brésil kaw ka dolo yele min bɛ wele ko Neymar a kɔni a ɲankina ka sababu kɛ lahala ye a ye min ta min ka balontan na sɛgɛrɛ o ka balontan laban in na ni kibaruya o bɛ ɲɛfɔ Fuseni Siriki fɛ. Faransi u ka jɛkulu mun bɛ yen n'o bɛ dolancilaw ɲangi n'u ye waleya cɛjugu kɛ, u nana maa dɔ jalaki k'a fɔ dolanci kelen o bɛ fɔ a kɔ, wa kelen o kɔni juru bɛ se ka don a la. O dolancila tɛ dɔwɛrɛ Neymar ale gɛnna wagati min na Marseille ni Paris Saint-Germain nana ɲɔgɔn sɔrɔ u ka dolanci kɛnɛ mun bɛ yen ni an kama Stade Vélodrome, o dolanci banna 2-2. Brésil dolancila mun bɛ yen ni an kama Neymar ale ye i b'a ye k'a fɔ cɛlu la ma sanga fɔlɔ ninnu kɔnɔna la, nka kɔfɛ sanga 2 sani dolanci ka ban k'u nana tiɲɛ a bolo a dimina. Wagati min na siɲɛ fɔlɔ la mun ye i b'a ye k'a fɔ jalatigɛbaga ale kɔni kangari d'a ye sanga 85 kɔnɔna la, mun ye nin dolancila ye i b'a ye k'a fɔ ni ale sɔngɔ ka ca ni dolancila bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ye, n'a minɛra FC Barcelone na ni $222,000 ye. Wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a nana nɛrɛ filanan sɔrɔ, o de kɛra sababu ye u y'a gɛn sanga 87 kɔnɔna la. A ye waleya mun ta ka dolancila mun bɛ n'o ye Argentine jamanaden Lucas Ocampos ko o sɛgɛrɛ, o de nana kɛ a ka gɛnni. O b'a yira k'a fɔ u ni Nice ka dolanci mun kan ka boloda bi jumadon Parc des Princes la n'o y'u ka dolanci kɛnɛ yɛrɛ ye, a tɛna ye o kɔnɔna la n'o bɛna tali kɛ u ka tile 11 kɔnɔ Ligue 1 sanfɛ. O festival Mawlid Nabawi ɲinɛnta a bolodalen don santɔw bɛ kɛ yɔrɔ kɔrɔ min na ni o de ye Stade Omnisport Modibo Keita ye. O wulikajɔw bɛ sen na bɛ waati min na i n'a fɔ bi CMS Mali fɛ n'o ye communauté musulmane Sufi Mali, an bɛ Ala deli Ala ka a waati Ala ka se an bɛɛ lajɛlen ɲɛna. O tuma ni de kɛra aw garijɛgɛ ka bi don kibaru kɔnɔna na, an filɛbaa cɛ ani muso an b'a fɔ ko aw kan bɛ ɲɔgɔn na sigida wɛrɛ.